dalilela saba mininya mininya maina be dalilela saba mininya makari be dalilela mininya manya jibi tono kasi saba mininya malatia ka korojonye saba mininya Malian an b'aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔw la ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw ye aw denkɛ n'aw balimakɛ Abdramane Kulibali aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan an bɛ min wele ko OM Live bi ye araba ye ni o ye juin kalo tile 15 ye san 2022 bi sujet belebeleba fila bɛ an bolo a n'an balimamuso dɔ bɛna kari ɲɔgɔn na sisan nɔ ko ale cɛ kɔni ye radin de ye tɛgɛma gɛlɛn a tɛ fosi ɲɛ a n'a denw ye a ka kuma fɔcogo la et puis ko an bɛ don min na i ko bi ko cɛ in wulilen de don k'a jɔ kosɛbɛ ko fɔ u ka furu de sa wa ko cɛ ko k'ale yɛrɛ tɛ furu sa dɛ ko muso in yɛrɛ de bɛ taga ka taga furu sa donc a bɛ fɛ ka na ka o kuma k'o exposer mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ se cogoya min na ka a sɔn hakili la a filanan aw ɲɛ bɛ cɛ min ni den misɛnnin sigilen na kinibolo yan fan fɛ mɔgɔw k'a kɛ to parce que denmisɛnnin don a san 9 ma dafa kosɛbɛ a n'a fa sera an ma yan nɔ ko u ka ekɔliso la ko ale den bɔgɔra den yɛrɛ y'a fɔ fa fɛnɛ y'a fɔ k'u ka faransɛ misi de fɛ k'a ta par 4 k'a bɔgɔ an bɛ o don fo bi ko den ko a kɔni paralysera o ye jumɛn ye a tɛ se ka tɔgɔma bilen a yɛrɛ tatɔ k'a sigi chaise in kɔnɔ o kɛra maɲumatɔ ko ba de ye donc an bɛna ale fɛnɛ b'a da don o histoire la ka o ɲɛfɔ ko a ye sira caman tɔgɔma nka ko a ma satisfaction sɔrɔ fɔlɔ donc o sujet belebeleba o fila de bɛ an bolo k'a ɲini aw fɛ aw ka a sɛbɛkɔrɔ partager mɔgɔ caman bɛ se cogoya min na ka direct ninnu ka u sɔrɔ cogoya min na an bɛ an ka sponsor officiel fo fɔlɔ ka d'a kan minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ donc o fɔlɔfɔlɔ o ye Nutrilaki ye denbalo tɛ denbalo min ɲɛ n'i bɛ fɛ den ka mɔgɔya diya a kana banamisɛnnin ninnu dɔn ani fɛnɛ a ka kolobɔ la a kana gɛlɛyaba dɔn i bɛ jija i bɛ Nutrilaki i b'a ɲini ka d'a ma parce que vitamines de faralen ɲɔgɔn kan ani fɛn minnu bɛ den kolo sigi ko o bɛɛ sɔrɔ k'a kɛ den dumuni barikamaba in na a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ an ka pharmacies ale ni fɛnɛ an ka butigibaw ale ni butigi misɛnninw Nutrilaki a bɛ sɔrɔ nin bɛɛ la a filanan o ye boisson 3 ORC boisson énergisante don ale yɛrɛ ka kɔrɔ ni boisson énergisante in bɛɛ ye a goût ni boisson si goût tɛ kelen ye mɔgɔ mankan tɛ ka sira ko furudimi bɛ na ni n ye fɛn kumunen min dɔrɔn furu bɛ n dimi non o t'ale ta ye le goût est unique a canette kelen o bɛ i ka tile bɛɛ diya donc k'a fɔ mɔgɔw ye k'u talan kɛ boisson énergisante 3 ORC a sabanan o de ye jus original jus min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ Mali la an ka jiridenw ka olu nɔnɔ bɔ k'u kɛ jus ye n'i b'a kan i tɛ kɔnɔja i ɲɛ la et puis a bɛ banamisɛnnin caman ka olu kɛlɛ ka bɔ an farikolo la surtout an bɛ wagati min na nin wagati in na diɲɛ mɔgɔ kelen don k'a kɔ don an na an b'a fɔ mɔgɔw ye k'an ka Mali ka fɛnw ko olu consommer kosɛbɛ walasa an ka économie o bɛ se ka soutenir cogoya min na k'a ɲini mɔgɔw fɛ halisa k'u ka jamukan u ka sɛbɛkɔrɔ partager an bɛna essayer n'an balimamuso karila ɲɔgɔn na min b'a fɛ a ka a da don o la ka o ɲɛfɔ an ye très rapidement donc an bɛ foli kuma di an ka invité ma fɔlɔ k'u ka foli kɛ yan n'an balimamuso ka ɲɔgɔn sɔrɔ patron i ni wula tɔgɔ duman jamu duman Abubakar Sidiki Traoré ale ka bamanankan mɛn de tɛ ten i ni wula bonsoir ne b'a to li na il faut parler il y a pas de souci n'a bɛ tila ka ɲɔgɔn na sɔrɔ sisan nɔ baasi tɛ ne b'a ɲini la i bɛ direct la ouverture média bɔlɔlɔw bɛɛ sanfɛ nin wagati in na i y'an wele ko i cɛ ye mɔgɔ tɛgɛma gɛlɛn de ye k'a tɛ dɔrɔmɛ kelen ko mago ɲɛ ye ko nka k'a wulilen nɔ nkɔ tuguni bi ko fɔ e yɛrɛ de ka taa tribunal la ko ka tigi i ka furu sa i bɛ se k'i da don ko in na k'a ɲɛfɔ an ye n bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ a la kuma b'i bolo ne yɛrɛ sigilen bɛ Jalakɔrɔji la
Donc an yɛrɛ bɛɛ sigilen tun bɛ yan nɔ mais a nana damada tagali de daminɛ a bɛ taa dama na a tɛ fɛn ci denmisɛnninw bɛ ne bolo a tɛ foyi di denmisɛnninw ka ko la a yɛrɛ tɛ weleli kɛ yɛrɛ bon a nana to de la ka na tugu muso dɔ kɔ damada la yen donc hali n'a nana yan n'a ye hali semaine kɛ o b'a wele dɔrɔn a bɛ boli ka taga a t'a dɔn ko hali mɔgɔ yɛrɛ b'a kɔ tuguni donc ne yɛrɛ somɔgɔw y'a nɛgɛn ka kuma bɛɛ fɔ a ye dɔw yɛrɛ k'u bɛ magasin ta ka d'a ma a ka feere kɛ pour que a ka sigi ne ni denmisɛnninw kɔrɔ yan a ma sɔn donc ne somɔgɔw fana y'a yira la tiɲɛ yɛrɛ la n'a tɛ se ne ni n ka denw kɔrɔ parce que ne donni b'olu de kan i ye muso furu mais muso donni b'a somɔgɔw kan k'o tɛ ko ɲuman ye donc a ka ne labila pour que cɛ wɛrɛ bɛ se ka ne ta cogo min na a y'a yira olu la k'a fɔ ko ale tɛna ne labila parce que ko n'i y'o wari d'ale ma bi ko bɛ mago wɛrɛ ɲɛ ale ye. Mun wari? N'i ye furu in sali tribunal la ko n'i y'o wari di ale ma bi ko bɛ mago wɛrɛ ɲɛ ale ye. Donc ko ni ne yɛrɛ y'a ɲɛ sɔrɔ ko ne k'ale wele a y'o de kɛ ka ne somɔgɔw jaabi a tagali ni bi cɛ a bɛ san 3 bɔ a tɛ weleli kɛ a tɛ sama ci foyi ne somɔgɔw de bɛ ne ka denmisɛnninw ka école sara olu de bɛ ne ka so sara olu de bɛ n ka courant sara olu de ye ne yɛrɛ fɛn bɛɛ ye a bɛ nin waliya in dɔrɔn de la awɔ den joli bɛ e n'a cɛ? Den 3 de bɛ ne n'a cɛ musoman 1 ani cɛman 2 a ye nin waliya in daminɛ wagati jumɛn? bon a ye nin waliya in daminɛ a mɛnna dɔɔni dɛ o y'a sɔrɔ den joli b'aw cɛ? bon a y'a daminɛ ka sɔrɔ den 1 de b'a ni ɲɔgɔn cɛ mais o bɛɛ la ne muɲuna parce que ne mana wuli kuma la kuma o kuma ne somɔgɔw bɛ ne la calmer ko n ka n sigi ko a bɛ na n'a nana dɔrɔn a dan ye semaine a t'o dafa yɛrɛ a bɛ boli ka taga mais bon o bɛɛ la ne somɔgɔw de bɛ hali ne bɛ min dun ne somɔgɔw de b'a di ne ma ne k'a dun olu kɔni ye ko bɛɛ kɛ pour que ko in kana se ka da u y'a nɛgɛn ka ko bɛɛ k'a la a yɛrɛ tun y'a da tigɛ ne la nin damanda taga ko in kama a tɛ si ne si dilan ka a tɛ n ka dumuni kɛ a tɛ maga n bolo fɛn foyi la o tuma e ko k'a kana taa damanda de la voilà parce que sisan an somɔgɔw de ko n'a ma ɲɛ tagali kɔ ani ne ka taa ɲɔgɔn fɛ parce que ale bɛ yen nɔ a tɛ ka fɛn ci bon ne ni denmisɛnninw bɛ maɲumanko la a kɔ donc damanda taga in a k'o to yen ou bien ani ne ka taa ɲɔgɔn fɛ parce que i b'a la kuma bɛɛ ko fɛn t'i bolo n'i ni muso bɛ ɲɔgɔn kan ni fɛn t'i kun a b'o dɔn ni fɛn b'i kun a b'o fana dɔn nka a ma sɔn o ma a ko k'ale tɛ to yan wa ale ni ne fana tɛ taa ko sabula k'ale ye dɔ wɛrɛ sɔrɔ damana ye o tuma a ye min sɔrɔ damanda la o ni san cɛ o bɛ wagati joli bɔ? bon a mɛnna yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que a dogolen kun don yanni ne ka bɔ a kalama bon ne bɔli a kalama ni sisan fana o bɛ san 2 bɔ e yɛrɛ n'a ka furu bɛ san joli bɔ? bon ne n'a ka furu kɛra 2016 de san 6 awɔ an ye mariage kɛ 2016 mais o y'a sɔrɔ den tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ den tɛmɛna an dɔn parce que 2012 ne ka musomani fɔlɔ in bange donc den filanan in bangera ne fɛ 2014 donc sabanan in o ye 2019 de donc ni y'a faamu yanni furu ka kɛ e ye den 2 sɔrɔ a ye awɔ yanni furu ka kɛ ne ye den 2 sɔrɔ a ye mais a somɔgɔw b'a dɔn ko a tɛ fɛn ɲa e ani k'a taara muso wɛrɛ furu wa? a somɔgɔw b'a dɔn a somɔgɔw b'a kalama parce que ne yɛrɛ se tɛ ne ye ne taara denmisɛnninw bila u kan a somɔgɔw fɛ yen ne y'a f'u ɲɛna n k'u k'a lajɛ u ka denmisɛnninw don kalan na n ko tiɲɛna fanga tɛ ne na olu fana y'a yira ne la k'a fɔ ko tiɲɛna olu tɛ se k'a don parce que école musaka ko se t'olu fana ye ko fa tɛ ka foyi ci olu ma k'olu yɛrɛ bɛ fɔ ni olu yɛrɛ ni fa bɛ fama ka ɲɔgɔn wele k'a t'a dɔn ko hali mɔgɔ b'a kɔ yɛrɛ donc ne fana ko ma n ko n'a bɛ o cogo la ne bolo olu bɛ fɛn kalama n'olu fana t'a kalama n k'u k'a don u ka denmisɛnninw don n ko n'a kɛra cogo min ni ma sa kɔni n ko n bɛ n somɔgɔw wele u bɛ n dɛmɛ denw ka école ko la donc ne fana ye weleli kɛ ne somɔgɔw sɔnna olu bɛ wari ci ne ma kalo kalo ne b'u ka kalo sara di mais olu b'a kalama k'a ko fɛnɛ k'i ka taa tribunal la k'i furu sa awɔ u b'a kalama non u ye mun de fɔ yɔrɔ la u b'a kalama cɛ u bɛɛ b'a kalama mɔgɔ si tɛ mun t'a kalama u ye mun de fɔ yɔrɔ la olu ma foyi fɔ olu ko k'olu se t'a la parce que k'olu kumana a fɛ ka dɛsɛ barisa a wolofa tɛ yen a woloba tɛ yen bon nin y'a fanicinin n'a a muso de ye a lamɔna olu de bolo donc a b'olu de kan ne fana b'olu de dɔn i b'a fɔ a masaw
ne yɛrɛ ka denmisɛnninw fana bɛ olu de kan yen nɔ mais olu yɛrɛ ka fɔ la a mago t'olu yɛrɛ la yɛrɛ kuma tɛ ne yɛrɛ ma donc k'olu yɛrɛ kuma n'a fɛ ka dɛsɛ ko ni femme ka d'a ye diɲɛ kɔnɔ k'a b'o de kɛ donc k'olu se t'a la non a ko bɛ ten tɔ de mais aw ye ɲɔgɔn cogo di bon mɔgɔ kɔni m'an yira ɲɔgɔn na an diyara ɲɔgɔn ye de an diyara ɲɔgɔn ye de an fana tugura ɲɔgɔn kɔ sinon furu yɛrɛ daminɛ la ne yɛrɛ ka mɔgɔw tun ma sɔn olu ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ munna donc bɛɛ y'i ta fɔ parce que min tun ka d'olu ye o tun ye i b'a fɔ ne ka di chrétienkɛ ma o de tun ka d'olu ye e ka di chrétienkɛ ma munna voilà parce que an ka famille ye chrétien du de ye donc chrétien furu de tun ka d'olu ye parce que olu yɛrɛ fɛ n'i dira musulman ma i chrétien tɔ donc i bɛna sɛgɛn kojugu quoi munna donc parce que olu b'a miiri de k'a fɔ ko a bɛna i bɔ i ka chrétien la ka don silamɛya la quoi donc ne yɛrɛ tun y'o bɛɛ k'u cɛ in bolo ne yɛrɛ tagalen ne yɛrɛ tun bɛ seli ne yɛrɛ tun ye n ka église bɛɛ bila ne tun bɛ seli a kama a fɛ kama a somɔgɔw tun ye kuranɛw bɛɛ san ka di ne ma ko ne ka seli ne tun b'olu bɛɛ kɛ a kama donc e tun bɛna i reconvertira ka ban silamɛya la walima i tun bɛna reconverti de ayi n tun ma yɛlɛma fɔlɔ i bɛ seli kuranɛ b'i bolo mais i ma yɛlɛma ayi n ma yɛlɛma n tun bɛna yɛlɛma de mais n ma yɛlɛma mais i bɛ seli kuranɛ b'i bolo mais i ma yɛlɛma fɔlɔ awɔ baasi tɛ maintenant sisan a kɛlen ka nin ko ninnu k'e la e tɛ fɛ ka yɛlɛma bilen ko di ayi o kɔni kuma tɛ bilen parce que a ye danaya tiɲɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ n'a tun fɔra ne k'a bɛ nin kɛ ne la ne tun tɛ da la ne tun tɛ da la a ye danaya tiɲɛ a yɛrɛ kɛra sababu ye hali ni mɔgɔ min ko n ma karisa i ka di n ye ne ja bɛ tigɛ barisa i tun ma min miiri fɔlɔ n'o kɛra i la siɲɛ fɔlɔ na i bɛ siran quoi voilà a ko bɛ tan tɔ de an yɛrɛ somɔgɔw ye ko bɛɛ hali mariage don ne fa y'a ka saki ta ka taa baarayɔrɔ la a ma sɔn ka sigi du kɔnɔ awɔ ne fa ma sɔn ka sigi du kɔnɔ bɛɛ y'i ta fɔ ne tɔgɔ dara min na o ye pasteur muso de ye o yɛrɛ a don kelen kama o fana ye kan bɛɛ fɔ ne ma o yɛrɛ ko ne mansaw ma ko hali ni ne ye n kɔnɔfaden wolo k'a d'a ma k'u kana ne di a ma k'a ti laban donc ni y'a faamu peut-être depuis le départ a tun man di e ka mɔgɔw ye o de y'aw bila den sɔrɔ la voilà a kun man di ne somɔgɔw ye donc olu yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ ko pour que furu in kana kɛ mais a ka di ne ye a ka d'ale ye donc an tor'o de la ka furu in kɛ bon ne yɛrɛ fakɔrɔba o de ye furu in siri parce que ale tɛ chrétien ye voilà ale de ye ne dɛmɛ k'a siri parce que ale ko ale den de ye ne ye ale de kan ka ne ka furuko ɲɛnabɔ donc ni min ka di ne ye ale bɛ don o de da fɛ mais bi in na o yɛrɛ nimisara fɔ don dɔ la o nana k'a bɛna yafa ɲini ne fɛ ne ko ayi n ko ne de bɛ yafa ɲini ale fɛ barisa ne fɛ de kama ale fana sɔnna ka don a la ne kama n ko sinon n'o tɛ kɔni ale tun t'a kɛ o mais ne bɛ cɛ in fɛ o de kama ale sɔnna ka don a la ne kama mais maintenant i b'a fɛ hali sisan ayi sisan kɔni a nege bɔra n na fo ka dama tɛmɛ mais ali jogo minnu b'a la n'a y'o jogo ninnu dabila e tɛ k'a fɛ mun na ayi ne b'a dɔn a tɛ n'a jogo dabila mɔgɔ min tɛ kuma n fɛ a tɛ n wele foyi foyi a yɛrɛ ko n k'a kɛ n fa ni n ba su kama ko n k'a ka numéro effacer ka bɔ n kun i y'a ye donc a bɛ to k'a ni muso in ka manamana photo ta a b'olu ci ne ma muso jumɛn i m'a ye bɔ ani min bɛ damanda la yen mais ani min bɛ damanda la a y'o furu ou bien concubinage de don bon n kɔni t'o kɔni dɔn ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni ko n ma k'ale muso de don a ko ale muso wɛrɛ de sɔrɔ yen donc ko n ka n yɛrɛ ta mais ale kɔni tɛ ne labila ni ne kɔni ye wari sɔrɔ ko n bɛ se k'ale wele fanga la ne k'a wele a bɛ taa ne jaabi a b'a n'o photo qualité jumɛnw de ci e ma bon a b'u ka snap photo ninnu de ta a bɛ to k'olu ci ne ma n'u y'u labɛn ta u bɛ snap mun kɛ a b'olu ta a b'olu de ci ne ma maintenant e ka laɲini ye jumɛn de bon ne kɔni bɛ fɛ ka baara de sɔrɔ parce que i bɛ nin bɛɛ la n'i bɛ baara la i tɛ siri mɔgɔ la n'i bɛ baara la i denw n'i ka kalo sara ni kuran sara ni fɛnw i bɛ se k'olu bɛɛ sɔrɔ i yɛrɛ maintenant o yɔrɔ bɛ yen nɔ a ye min fɛnɛ fɔ k'i b'i yɛrɛ ka sigi la ko i ka taa procédure judiciaire engagée pour que ka se ka ko in dabila e y'o siraw tɔgɔma ou bien o t'i fɛ la ye bon ne kɔni ye sira fɔlɔ kɛ fɔlɔ parce que ne sera tribunal la donc ne taara kuma ɲɛfɔ u ye papier kɛ k'a di a ma n bɛ se k'a fɔ a somɔgɔw parce que a yɛrɛ tun tɛ yen papier fɔlɔ taara di date tun ye mardi tɛmɛnen yɛrɛ le 7
donc ne taara tribunal la mais a yɛrɛ ma taa a ma taga tribunal muso ko ne k'a wele k'a bɛ se ka kɛ a bɛ sira la ka na tiɲɛ na ne siranna parce que n'a yɛrɛ ne ka appel ye bi ne hakili tɛ jigin foyi la a bɛ ne nɛni dɔrɔn de. A bɛ nɛni sugu jumɛn fɛ ma? A b'a fɔ de ko ne ka n'a wele ko ne ka manamana kuma ninnu k'olu temps t'a bolo. O de bɛ k'e siran k'a wele a? Awɔ o de bɛ ka ne siran k'a wele parce que a ko ne ka a kɛ n fa ni n ba su kama n k'a ka numéro effacer ka bɔ mɔgɔ min y'o f'i ma i kan ka siran o weleli kɔni na dɛ. Voilà parce que tribunal muso ko ne k'a wele ne y'a wele ne ko a ma n ko karisa n k'i bɛ ka na wa a ko ne ma ko ka na min ne ko n ko tribunal la n ko bi tun ye rendez-vous fɔlɔ ye n ko e tɛ ka na wa ko ale ka nali ko mun bɛ se ne ma déjà ko ni papier taara d'ale somɔgɔw ma kaban k'olu de tun kan k'ale wele ko ne b'ale wele mun de kelen kama ne fana ko a ma n ko tiɲɛ na ne k'i wele n k'a sababu bɔra tribunal muso de la n ko de ko ne k'i wele n ko sinon n'o tɛ n ko ne t'i wele n ko yafa n ma ne fana ye téléphone tigɛ ne m'a wele o kɔfɛ o kɛra tribunal muso in yɛrɛ sigilen ɲɛna juge muso yɛrɛ ɲɛna donc o fana ko ko tiɲɛ na ko in seriyelen don ko mais ko n'a ma na ko ne bɛ taa so ko date wɛrɛ de bɛ fixer tuguni ko pour que an kana ɲɔgɔn sɔrɔ. Mais mun de y'a bila ka nin changement kɛ subitement aw dun tun bɛ ɲɔgɔn fɛ? Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni y'a kɛ n ko damada vie de don parce que a mɛnna dama na fo ka taa dama depuis ne ka musomani fɔlɔ in na o tagamatɔ la nin a ye damada in daminɛ. Mais ni o y'a sɔrɔ damada vie tun don depuis e ka musomani fɔlɔ la est ce que e yɛrɛ hakili la den filanan tun bɛ n'a sɔrɔ fo ka tila ka furu kɛ a tun tɛna damada mɔgɔ dɔ voilà fɛn in siɲɛ kelen ou bien? Ayi bon ne tun t'o kalama parce que a tun kɛlen don k'a ko dogo ne la quoi a tun kɛlen don k'a dogo ne na. Mais e yɛrɛ fɛnɛ e ma fosi kɛ walasa a ka yɛlɛma? Non ne ma fosi kɛ ne ma foyi kɛ ko bɛɛ yɛrɛ kɛra a yɛrɛ parents ɲɛna ne tun b'a somɔgɔw yɛrɛ de kan ne tun b'a somɔgɔw yɛrɛ de kan olu yɛrɛ fana n bɛ se k'a fɔ a bamuso in yɛrɛ o yɛrɛ ka jugu ni fɛn bɛɛ lajɛlen o tun bɛ hali daraka dumuni dun ta o tun b'a ta ka dogo ne ka denw na. A bamuso? A bamuso tun b'o kɛ o tun bɛ a ta ka dumuni daraka ta ka dogo ne ka denw na ne tun bɛ an sigiɲɔgɔnmuso dɔ bɛ yen ko koro ne tun bɛ taa ka taa dumuni minɛ o de bolo k'a di n ka den ma. I bɛ tɔgɔ fɔli dabila? Ok ɲa. Donc bamuso tun bɛ juguya ni juguya wɛrɛ jumɛn k'e la denmisɛnninw jɛli kɔ dumuni na? Bon a kɔni tun bɛ denmisɛnninw jɛ dumuni na a b'o kɛ kuma bɛɛ bon ne yɛrɛ kɔni ta tun tɛ ne tɔɔrɔ parce que ni denmisɛnninw ta kɛra ten donc i yɛrɛ kɔni i kan k'i yɛrɛ méfier ne tun tɛ nata hali yen dumuni ninnu nege minɛ. Mais dumuni kɔfɛ a tun bɛ fɛn wɛrɛ jumɛn kɛ parce que ko k'a ka jugu ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ. A ka jugu dɛ a kun ka jugu a kɔni tɛ kuma mais a ka jugu o ye juguya yɛrɛ dan ye. A ka jugu yɛrɛ de. A tun bɛ dɔ wɛrɛ kɛ min tɛ dumuni diɲɛ ye wa? Bon ayi a tun t'o dɔ wɛrɛ kɛ parce que ne ni sira de tun bɛ ne n'a cɛ. Ne tun bɛ sira tigɛ ka taa si n siyɔrɔ la donc o so fana tun bɛ sara o sojuru yɛrɛ kama yɛrɛ sotigi ye ne labɔ. Mais o yɛrɛ labɔli de kama ne fana taara du ta n faso kɛrɛfɛ k'an sigi yen i m'a ye bon sojuru in de kama cɛ yɛrɛ ko k'ale jɛra a ka wari tɔ kɔ ko mun bɛ yen k'ale jɛr'o kɔ ko mais ko ne ka bɔ. Donc ko min bɛ yen k'ale jɛn'o kɔ ko mais k'e ka bɔ. Voilà ko mais ko ne ka bɔ donc ne fana y'a wuli k'a f'a ye n ko sotigi ye ne labɔ de. A ko ko ne ye yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na ko ne ka taa yɛlɛma yen ne fana taara yɔrɔ ɲini n faso kɛrɛfɛ ka yɛlɛma yen ne ko a ma n ko tiɲɛ na ne kɔni ma yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ n ko n'i tigi occupé ne la ka ban dɔrɔn ne bɛ gɛrɛ n faso la. A ko problème t'a la ko ne ka taa ko ni yɔrɔ min ka di ne ye dɔrɔn ko ne ka taa yen dɔrɔn k'ale ka fɛn t'o tɔw la sojuru min la e ma se k'olu sara bon ne ko yɔrɔ min ka di ne ye ko ne ka taga yen ne bɛ mun miiri. Ok mais ne fana ye weleli kɛ olu ye yɔrɔ dɔ ɲini ne ye donc ne fana taara loger a yɛrɛ nana o kɔfɛ a nana k'a bɛna semaine kɛ la a taara ne sɔrɔ fo so in nɔ bon depuis ne donn'o kɔnɔ fo bi a ma hali dɔrɔmɛ sara o so sara la. E b'o sara joli? Ne b'o sara ne bɛ so sara kalo 1000. 1000. Maintenant e ko e bɛ ka baara de ɲini diplôme dɔ de b'i bolo wa? Awɔ diplôme bɛ n bolo DEF diplôme de bɛ ne bolo. Bon DEF diplôme o ye diplôme dɔ ye mais o kɛ man di ka baara sɔrɔ comme il le faut ni DEF diplôme tɛ e bɛ se baara wɛrɛ qualité jumɛn de la n'i bilar'o la n'i bɛ se k'o kɛ? Bon baara mun yɛrɛ kɔni ka di ne ye kundilan ninnu filɛ n bɛ dɔ k'olu la. N bɛ dɔ kɛ kundilan na. Mais n ma fɔri kosɛbɛ. Ok. Awɔ. Ok y a pas de problème n'Ala sɔnna an bɛ tila ka numéro dɔ bila ni mɔgɔ mago b'i la o bɛ weleli kɛ o numéro la quoi n'Ala sɔnna i ni o tigiw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ.
Merci beaucoup. Donc ni i mɔgɔ min bɛ fɛ ka an balimamuso in ka a wele ka a lasɔrɔ i bɛ weleli kɛ nin numéro in na ni o de ye 73 73 66 30. Je répète 73 73 66 30. Ni i ye o Congo ni ala ma basi foyi kɛ i ni a bɛ kari ɲɔgɔn na ɲininkali wɛrɛ minnu mana k'i fɛ ka olu ɲɛfɔ a ye walima ni fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ i na olu ɲɛfɔ a tigi ye ni ala ka jɛn. Sans plus tarder an bɛ taga an ka deuxième sujet la rapidement ni o de ye k'a fɔ ko école maître ka bɔgɔli u y'a fɔ an ye cogo min ko o de ye nin den ko ka a kɛ namara ye n'an bɛ se ka a fɔ a fɔcogo la parce que ni mɔgɔ tɛ se ka tɔgɔma tɛ se ka foyi kɛ a yɛrɛ ye bilen donc a kɔni bɛ kɛ ko dɔ ye ko den yɛrɛ bɛ san 8 de la nga a tɛ se bamanankan na ale bɛ se kɔrɔbɔrɔkan de la ne yɛrɛ dun fana tɛ se kɔrɔbɔrɔkan na bon a ka français fana n'a kumara dɔɔni mais a clairlenba tɛ mais n bɛ kuma d'a ma a kɛra cogo cogo a bɛ se fitinin min na a ka o ɲɛfɔ e min ye a fa ye an b'a essayer ka an ɲɛsin e de ma fɔlɔ e yɛrɛ k'i da don ko in na ka a ɲɛfɔ ko in kɛra cogoya min yani an ka kuma di ale ma peut-être pour confirmation ani an yɛrɛ fɛnɛ enquête minnu kɛ an bɔra min kalama a ko la an ka o fɛnɛ lada mɔgɔw tulo kan monsieur Traoré i ko école de la ko français misi den bɔgɔ i den ka fɔli la fo ka a sen tiɲɛ parce que bɔgɔli jira a kɔ kan ka tɛ se ka tɔgɔma bi maintenant i bɛ se k'i da don ko in na ka a ɲɛfɔ an ye kosɛbɛ a ko mɔgɔw ka partager kosɛbɛ parce que a fɔra ko châtiment corporel ka interdilen no école la an yɛrɛ kɔni bɛɛ bɔgɔra nka ko a interdilen no école la mais jusque là école dɔw bɛ to k'a kɛ donc nin fɛnɛ ye cas dɔ ye mɔgɔw ka kan ka min ta en compte hakili la a bɛ kɛ leçon ye k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma an b'a ɲini mɔgɔw fɛ halisa k'u k'a partager donc e k'i da don ko in na a kɛra cogo min. Bon sisan nɔ ale bɔra kilasi kɔnɔ olu jiginna a y'i sigi a bɛ ka a dɔgɔmuso kɔnɔ olu ma jigin fɔlɔ den dɔ bɛ yen o de nana k'a pousser ka bin donc a binnen a wulilen a fana y'o bugɔ misi tɛna k'u fila bɛ minɛ misi tɛna ka u fila bɛ minɛ ka u ta parikati ka si coup de fouet d'a ma et puis busan belebeleba de don donc a joli nɔ b'a kɔ la yɛrɛ donc o kɛlen ne kun o y'a sɔrɔ n bɛ dugu kɔnɔ donc n nana tilegan fɛ ka dumuni kɛ a fɔra n ɲɛna ko den ni dɔ kɛlɛla mais a ma fɔ n ɲɛna k'u y'a ta parikati donc o kɛlen wula fɛ ne na taara ɲɔgɔn fɛ donc ne taara kuma kɛ mais a ma fɔ ne k'a taara voilà k'u y'a bugɔ donc sisan o dugusajɛ den a ma taa école la donc a ko k'a man kɛnɛ donc ne k'a ma ko ni man kɛnɛ ko bon i bɛ to so kɔnɔ donc a tora so kɔnɔ o la depuis fɛn kɛra kabiri sunkalo depuis sunkalo fɔ sisan a tɛ taga donc an kun bɛ taa fɔlɔ la fɛn na Korofina donc ne hakili la n ko bon ko b'a dimi o de don donc an taara yen nɔ n'olu ye ordonnance di o la k'a bɛ nɔgɔya a bɛ ka juguya donc an sɔrɔla ka bɔ yen an taara fɛn na sisan hôpital du Mali la donc hôpital mɔgɔ o mɔgɔw olu sɔrɔla ka fɛn d'a ma o fɛnw yɛrɛ bɛ yan donc o fɛn filɛ nin ye donc o kɛlen sisan o de y'a jira k'a fɔ ko a kokolo de kelen ka fasa minɛ donc kokolo de déplacera ka fasa minɛ donc o kɛlen olu ko ma ko den ma bugɔ ne ka ma bugɔ ko mais ko den ma accident kɛ ne ka ma accident kɛ ko non ko n ka taa ɲininkali kɛ so kɔnɔ o kɛlen sisan ne taara so kɔnɔ ne y'a ba ɲininka a ba ko ne ma ko mais ko don min na ko ne taara kuma ekɔliso la ko don ko a ni dennin kɛra mais k'a taara parikati ne ko mais ne m'o kuma mɛn donc o kɛlen sisan o dugusajɛ ne taara ekɔliso la ka taa ekɔliso a ɲɛmɔgɔ fɛ yen nɔ donc ne k'a ma n ko bon a ye ne den ta fɛn na parikati a ko awɔ mais o y'a sɔrɔ ekɔliso yɛrɛ a directeur ye den ka bana a b'a kalama parce que ni fɛn fɛn bɛ yen ne bɛ taa fɔ a ye a delila k'a fɔ ne ɲɛna ko a bɛna bamanantu dɔ di ne ma ne b'o kɛ ka den kɔ fɛn ne ko ayi dɛ an bɛ ka fɛn min fura ye ka ban tubabu fura la e b'a fɔ cogo jumɛn ko fura dɔ b'e bolo e bɛ n ko ayi ne tɛ farafin la parce que ne bɛ ka taa n'a ye tubabu sira fɛ jaa fɔ ale tun b'a kalama k'u y'a den ta parikati de parce que hali ale yɛrɛ delila k'a ta ale yɛrɛ y'a ta parikati mais o mɛnna ale o fɛnɛ fɛn na a ma fɔ ne ye mais jaa fɔ ale yɛrɛ a bɛ kilasi bɛɛ yɛrɛ ta
par 4 John et directeur yɛrɛ directeur de bɛ école den école bɛɛ ta par 4 et puis école so yɛrɛ tɔgɔ la source avec Jalakɔrɔji de communauté la directeur tɔgɔ Bengali donc ale yɛrɛ bɛ classe bɛɛ ta par 4 o daliyaw b'i bolo directeur yɛrɛ b'a kɛ parce que école don y'a fɔ n ye awɔ école don y'a fɔ n ye ko directeur yɛrɛ bɛ classe bɛɛ ta par 4 et puis n denmuso yɛrɛ sigilen filɛ a bɛ se ka confirmer ale yɛrɛ y'a ta par 4 donc o kɔfɛ de français monsieur fɛnɛ a kɛlen k'a ye ani nin bɛ u fila bɛ mankan na o tɛna k'u ta par 4 sinon a ma bugɔ ko a ma kalan kɛ et puis a y'a sɔrɔ yɛrɛ fɛn jiginna école jiginna donc fɛn kɛlen sisan ne taara a nɔfɛ parce que ni fɛn kɛra an b'a kɛ ni fɛn de ye fɔlɔ fɛn quoi mɔgɔya donc ne taara fɛ ne ko n ko bon a ye ne den ta par 4 a ko awɔ ko tiɲɛ don ko mais a kɛra a mɛnna ne ko n ko bon sisan min y'a kɛ ne bɛ fɛ i b'a tɔgɔ di ne ma a n'a ka numéro ko ayi dɛ ko ale tɛ bɛ se tɔgɔ di ne ma a t'a ka numéro di ne bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ne ko k'ale yɛrɛ dilan ne ko n ko n ko kumana k'an sera yan a tɛna ka papier dɔ ta k'a tɔgɔ ni a jamu sɛbɛn ka di ne ma o kɛlen ne fana y'a convoqué fɛn na gendarmerie la donc ne ni den taara donc olu y'a den ye olu ko ko mais ko maître bɛ se ka nin kɛ den na donc o kɛlen sisan olu y'a convocation di ne taara o d'a ma a nana an sigilen bɛ f'a bɛ yɛlɛ a b'an filɛ ka yɛlɛ donc an donna sisan k'an sigi sebe ka bureau kɔnɔ donc a nana a y'a carte dɔ a yir'o la a y'i sigi n t'a dɔn kɔni fɛn min b'a bolo olu dalayaw b'i bolo i filɛ k'a fɔ k'a ye carte yira sebe la a kɛra sebe yɛrɛ bɛ yen o donc o kɛlen sebe y'a kuma d'a ma a ko ko fɛn kɛra ko a bɛ kalo 3 bɔ ko sinon ko den taara par 4 a yɛrɛ y'a confirmer ko den taara par 4 mais a bɛ kalo 3 bɔ donc o kɛlen sebe ko n'a bɛ kalo 3 bɔ ne ka taa plainte bila sanfɛ donc o sanfɛ ye fa ɲuman ye ko ne ka taa tribunal la donc ne taara tribunal la ne y'a fɛn déposer donc ne y'a fɛn écrit k'a déposer olu y'a soit transmis sɛbɛn o kɛra le 8 donc an taara n'o ye ne taara n'o ye sisan ka taa o bila Jalakɔrɔji fɛn na fɛn na ye tuguni gendarmerie la donc o kɛra ne y'a bila mercredi su fɛ ka dugu jɛ jeudi la donc jeudi sɔgɔma ne taara u ɲininka o ko est ce que k'u y'a ne wele ne ko ayi ko bon ne bɛ n sigi de ko n'u y'an wele tuma min na o kuma de la ko ne bɛ na donc ko plainte b'a bila ka ban ne ko awɔ donc ne taara bɔ fɔ sisan u tɛ ka weleli kɛ donc anw yɛrɛ nakun ye yan k'a yira diɲɛ bɛɛ la parce que ne min filɛ ka kuma ta ne yɛrɛ ye école karamɔgɔ de ye ne yɛrɛ ye maître de ye et puis ne y'a IFM kɛ o kɔfɛ ka NSIP kɛ n ka diplôme bɛɛ ye assez bien de ye a ma mɛn n y'an ka stage kɛ OPAM 4 la a bɛ se taa ɲininkali kɛ n ka cours fɔlɔ directeur y'a busan di yan n k'a ma n ko ayi n ko denmisɛnninw tɛ bugɔ ne y'an ka stage kɛ 1 mois yen nɔ ma mɔgɔ den bugɔ depuis n bɛ maîtriya la ma mɔgɔ den bugɔ donc ne tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko i bɛ se ka mɔgɔ den bugɔ cogo min ka tila ka taa par 4 fo ka bana nin cogo la mais kunu ne ye directeur wele ne ye ko ɲɛfɔ a ɲɛna mais a fana ye min fɔ o ni État bɛ ɲɔgɔn jɛ dɔɔni an b'a fɔ ko ouverture média bɛ yan bɛɛ kama donc an tɛ parti pris kɛ ni a ye directeur fana diya n'a mago bɛ droit de réponse la an b'a d'a ma a ko aw taara ko min ye aw den bugɔ ko o yɛrɛ t'ale ka école la bilen donc o kuma o ye tiɲɛ ye et depuis acte kɛra parce que fɛn kɛra sunkalo de fɛ donc sisan nɔ a kɛra sunkalo kɔnɔ donc a kɛra sunkalo fɛ mais a ko e taara maître min ɲininkali kɛ k'o bɔra ale ka école la depuis mois de février ne tɛ maître dɔn ale de b'a ka maître dɔn et puis ale de ko ne ma ne bɛ diɲɛ ko kɛ ne ko k'ale la maître na a t'o yɔrɔ yira donc a bɛ komi sisan a bɛ fɛ k'ale ka cɛ de donc a y'a ni kuma yɛrɛ fɔ sebe ɲɛna an taara sebe fɛ a y'a confirmer sebe ɲɛna donc ko wa tiɲɛ don den taara par 4 ne kun taara fɛ dɔrɔn bon den taara par 4 min y'a den ta par 4 o tɔgɔ n'a ka numéro di ne ma parce que ne yɛrɛ fɛ ale ma problème kɛ hali ni a t'ale fɛ ale n'a t'ale fɛ sisan ale de y'a o monsieur employé et puis monsieur bolila parce que action kelen de monsieur bolila monsieur kelen action kelen de a bolila
a ko fɛnɛ ko i ko analyse de y'a yira ko den taara par 4 yala analyse de y'a yira e la ko den taara par 4 walima analyse ye mun de yira concrètement parce que a ko hali e y'o fɔ gendarmerie la ni ma fili ko analyse de y'a yira ko den taara par 4 u ko den y'a choc kɛ par 4 c'est ko den y'a choc ko soit den bina ou bien fɛn ne ko non ko den ma choc kɛ ngo den kɔni den ma choc kɛ mais a daminɛna ni kɔdimi de ye parce que a bɔlen ka kɔ la a joli fɔnɔ bɛ yen donc a daminɛna ni kɔ de ye donc a sɔrɔ ka jigin sew na sisan voilà donc e yɛrɛ den a bɛ san joli la bon sisan a bɛ 8 ans mais a ka 9 ans bɛ dafa en juillet voilà kalo kura de 9 ans bɛ dafa kalo kura de 9 ans bɛ dafa Mariam ça va? Oui. Tu peux parler? Oui. Est-ce que c'est vrai que ton monsieur t'a frappé? C'est vrai. Il l'a vraiment fait? Oui. C'est quoi le nom de ton monsieur? Tout le monde l'appelle monsieur seulement. Tout le monde l'appelle monsieur seulement. Il vous enseigne quoi? La grammaire. La grammaire. Il t'a frappé pourquoi? Moi et la fille, on a bagarré. Et quelqu'un a parti dit à monsieur quand on a en train de bagarrer. Monsieur est venu. Il nous a pris par 4, moi et la fille. Donc, toi, aussi bien que la fille, toutes les deux, vous avez été prises par 4. Donc, toi, tu es tombé malade quel jour après qu'il t'ait frappé? Un mois. C'est-à-dire... Sonda, voilà, quand il... what il faut a frappé. Quand est-ce que tu as commencé à sentir les douleurs? Hier, avant que je tombe malade. Attends, on va aller doucement. Maintenant, supposons que c'est hier qu'il t'a frappé. Si il t'a frappé hier, quel jour tu es tombé malade entre aujourd'hui la nuit, là, tu as pu dormir. Attendez, entre aujourd'hui et demain ou bien un mois après. C'est-à-dire, s'il t'a frappé hier, quel jour après tu es tombé malade? Je suis tombé malade au mois lundi ou bien. Non, quand c'est fait aujourd'hui, le lendemain, est-ce que tu es parti à l'école? Attends. Il t'a frappé quel jour? Il m'a frappé vendredi ou mois. Il t'a frappé vendredi. Tu es tombé malade quel jour? Quand il m'a frappé, j'ai eu un mot de dos. Voilà. Est-ce que c'est vrai que dans votre école, le directeur a l'habitude de vous frapper? C'est le directeur qui a commencé les par 4. Donc, le directeur, il t'a déjà frappé? Oui, il m'a frappé. Combien de fois? 2 fois. Le directeur, il t'a frappé 2 fois. Il t'a aussi pris par 4 ou bien il t'a seulement frappé? Il m'a pris par 4. Il t'a pris par 4. Le monsieur aussi, il t'a frappé combien de fois? 6. 6 fois. Non, si elle dit 6 fois, là, c'est 6 coups, quoi. C'est un gros fouillé. Donc, le directeur l'a pris par 4. 6 coups de gros fouillé. Ok. Donc, il t'a frappé combien de fois, tu dis? 6. Non, c'est 6 coups de fouillé, quoi. Donc, il t'a donné combien de coups de fouet? C'est 6. 6. Mais il t'a frappé combien de fois? C'est une seule fois qu'elle a été pris par 4. Il n'y a pas de problème. Je comprends. Donc, ni kuma comme c'est kadama kuma ko moko ka asebe koro partager ko sebe. Maintenant, ekoko ikuntara pour que ka régler à l'amiable. Au amiable ni etun ka volonté jumɛn. Si ça non, ni action kɛra et ibi taga folo parce que ale kun ba kalama. Ni ya ka fɔ k'a bɛ ko a bɛ na farafin fura di ne ma a b'a kalama fɛn bɛɛ den na. Mais a bɛ ko biri ne kun t'a kalama parce que ale b'a kalama n'i y'a ye mɔgɔ y'a f'i ye k'a den kɔ b'a dimi e b'a fɔ ko i bi fura dɔ d'o ma o bɛ to ka o kɛ ka
o ko salo wa iba kalama de donc akuma kalama mais ne kunta kalama donc kuma mina ne bɔra kalama ne taara ka ɲininka sisan bon karisa nden ko k'i ka maître de français de y'a ta par 4 donc ne bɛ fɛ i ka tɔgɔ na ka numéro di ne ma donc a ko ayi ale tɛ numéro di dɛ n'i bɛ fɛn min bɛ kɛ ne ko k'ale yɛrɛ la donc a tɛna ka fɛn ta k'i tɔgɔ n'a jamu sɛbɛn ka di ne ma donc o b'a yira k'a fɔ déjà ale mago tɛ den na quoi et puis o b'a yira k'a fɔ a y'a tugu k'a kɛ de et puis a b'a dɔn ko foyi tɛ bɔ a la. E ko école tɔgɔ la source a bɛ min a bɛ Jalakɔrɔji commune tout et puis an bɛ k'a fɔ ko école yɛrɛ tɛ o bugusoninw de don donc a ka sugu an ka so la dɔrɔn ne y'a den bila yen o si école ba tɛ o voilà ok et puis a bɛ k'a fɔ ko maître bɔra ale fɛ yen ale yɛrɛ de bɛ cours bɛɛ kɛ donc ale yɛrɛ bɛ cours bɛɛ kɛ a bɛ français kɛ a bɛ mathématique kɛ ale yɛrɛ bɛ fɛn bɛɛ kɛ donc e bɛ fɛ k'a fɔ la sisan nɔ ko français monsieur min ye den bɔgɔ ko o kelen de ye directeur ya ayi dɛ o tɛ directeur ye dɛ non ko bɛɛ a bɛ k'a fɔ ko monsieur dɔ in min y'a den bugɔ k'o t'ale fɛ tuguni k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ wuli k'u y'a école dayɛlɛ école o tɛ quoi parce que i b'a sɔrɔ hali maître t'u bolo yɛrɛ ale yɛrɛ de b'a ka fɛn bɛɛ kɛ ya donc imagine bɛ ka tɛmɛ mɔgɔw ka voilà bɛɛ ɲɛ b'a la nin ye den an bɛ k'a sɛnsɛn k'a layɛlɛn fɛn kan le truc là an bɛ k'a layɛlɛn chaise kan pour que cogoya min na a bɛ se ka émission kɛ donc a kɔni a bɛ tɔgɔma ni fɛn minnu ye o sera an ma yan ni fɛn minnu ye o berew de ye nin ye donc je pense mɔgɔw ɲɛ b'a la donc a tɔn kelen dalen bɛ denni côté droite la tɛgɛ tɛ o sɔrɔ bon est-ce que c'est pas risqué n'a porokotora ka bin dun voilà donc a fila bɛ minɛ soulève-les un peu u kɔrɔ ta dɔɔni mɔgɔw ko il faut les soulever un peu voilà non c'est bon donc a bɛ tɔgɔmani ni bere in a nin de sera an ma yan nɔ voilà donc pour que ka se cogoya min na an ka sɛnsɛn k'a layɛlɛn ko den yɛrɛ bɛ 7e année la yen donc san 8 ko a san 9 bɛ dafa kalo kura mois de juillet donc a bɛ se ka kɛ a bɛ kalo bɔ a bɛ se ka kɛ a tɛ kalo kelen bɔ kosɛbɛ maintenant i ko soit transmis dira ko mais ko a ma wele fɔlɔ parce que ne y'a o d'u ma ne taara n'a ye fɛn na ne y'a déposé mercredi o su fɛ donc jeudi ne tagara donc u ko ne ma ko est ce que ne welela ne ko ayi ko bon ko n'i y'a fɛn déposé déjà i ka numéro b'a la k'i b'a to de k'u b'i wele donc u ma wele fɔlɔ u ma i wele fɔlɔ donc i ka laɲini ye jumɛn de ye ka o lase an filɛbagaw ma bon n'i y'a ye an nana plateau kan yan ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne yɛrɛ ye mɔgɔ ye min bɛ adamadenw ka hakɛ de a fɛn ne ka fan bɛɛ Gawo de mɔgɔ caman b'a dɔn hali n'i taara internet kɛ i b'a ye centre de cinéma pour la paix et la santé et l'éducation au Mali donc o ye ne ka fan ye ne y'o créé a bɛ Gawo bon an y'a fɛn caman kɛ donc an yɛrɛ ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ ka adamadenw ka hakɛ de adamadenw ka hakɛ ka o de a bato kosɛbɛ donc ni tellement ka bala ne yɛrɛ la k'a fɔ ko ne yɛrɛ den o de filɛ ka kɛ handicapé ye tan et puis a ko de châtiment corporel non ma dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi donc o de kama an nana yan pour que diɲɛ bɛ k'a ye donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko hali sini fɛn min bɛ yen k'a tɛ kɛ a bɛ ka kɛ école la. ok maintenant e ko a bɛ 7e de la classe 7 mais a donna école la san joli o la. bon e m'a ye a sen ka jan depuis a san 1 a taara jardin na et puis ne yɛrɛ ni u tɔ kan de fɔ donc ne b'a encadré depuis à bas âge. Donc faire à Fossan à 2 ans de école là. Voilà. Donc on a la première mɔgɔw fɛ mais u y'a ye k'a fɔ ko ani olu a fɛnɛ ka fisa ni olu ye donc a continuer au position de la ta quoi voilà. Ok, il y a pas de problème. Donc il faut il a objectifié ka mɔgɔw ka hakɛw ɲini ka d'u ma ka violence minnu bɛ ka kɛ ni sariya kɛlen n'o ka dénoncer sinon ka interdit ni o ye châtiment corporel ye donc i bɛ fɛ k'a yira halisa k'a bɛ kɛ école dɔw la. A bɛ kɛ école la et puis a ka filɛ nin ye. Mais docteur ko elle pourra remarcher. Bon sisan nɔ an kan ka taga o fɛn de la voilà donc an bɛna taga o fɛn de la sisan voilà. Ok, il n'y a pas de problème. Mariam, ça va un peu? Oui. Ton dos, ça te fait toujours mal? Oui. Même là où tu es assise, ça te fait mal? Ça me fait très mal.
Ça te fait très mal. Est-ce que tu parviens à dormir la nuit? Parfois, j'assis jusqu'à 0 heure. Mais tu dors. Si tu te couches pendant la nuit, est-ce que tu peux dormir? Oui, Tu peux dormir. oui. Qu'est-ce que toi, tu veux maintenant? Que je guérisse. Tu veux seulement guérir. Quel appel tu as à lancer à l'endroit de tous ceux-là qui nous suivent? Je remercie les docteurs qui nous soignent de tout cœur. Ok, donc tu remercies de tout cœur les docteurs qui prennent soin de toi. Meilleure santé. De nous tous. Ok, merci. Tu as quel âge? 8 ans. 8 ans et bientôt 9 ans. Oui. Tu fais quelle classe? Certainement. 7e année. Ok, merci beaucoup. Donc a fɔ mɔgɔw ye ko den fa kun bɛ yan nɔ walasa ka ni action in de dénoncer min kɛra a den na k'a ɲini mɔgɔw fɛ halisa ko u ka émission u ka a sɛbɛkɔrɔ partager. Donc ko a ka objectif de ye k'a yira ko châtiment corporel k'a bɛ école la hali sisan nɔ an bɛ don min na i ko bi. Maintenant ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka i wele pour en savoir davantage et éventuellement ka i dɛmɛ a procédure tɔw la olu b'i lasɔrɔ cogo di? Bon, n ka fɛn bɛ yen nɔ, wala n ka numéro bɛ yen, wala u bɛ se k'an wele, o fɔ, voilà, 76 26 53 53 19. Donc c'est k'a kan 76 26 53 19. 76 26 53 19. Donc a ɲini mɔgɔw fɛ halisa k'u ka partager u k'a tigɛ k'a bila TikTok kan réseaux sociaux fɛn fɛn bɛ yen u k'a bila o kan ka tila k'a fɔ ni directeur fɛnɛ ko a mago bɛ réponse la an bɛ a di a fɛnɛ ma i n'a fɔ an y'a di i ma cogo min. Déjà réponse ko tɛ problème ye parce que déjà ale yɛrɛ y'a confirmé à la gendarmerie comme quoi tiɲɛ don u y'a den ta par 4 mais ale bɛ ka basé de ko ça vaut 3 mois. Donc ale bɛ k'i basé o de kan ko ça vaut 3 mois. Donc sinon a m'a fɔ k'u ma ta o. Ok. Donc et puis bɛɛ b'a dɔn ni hali ni accident kɛ a fɛn bɛ wuli dɔɔni de. Donc a daminɛ a tun bɛ kɔ de la. Donc sisan a jiginna ka na sen na. Voilà donc bɛɛ b'a dɔn ko o fɛn don. Donc ko bɛ sisan nɔ ale ko an bɛ se ka min kɛ an k'o kɛ. O de kama an taara fanga ka bolo kan. Donc sisan an bɛ min ɲini fanga ka kiiri tigɛ ka ɲɛ dɔrɔn. Voilà donc an mago b'o de la. Merci beaucoup. Nin bɛ fusiri an ka bi jamukan in dan na ka ɲini mɔgɔw fɛ halisa k'u ka partager ni ala man ka jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni plateau kelen kan yan nɔ juma don ni o ye sinikɛnɛ ye pour un autre numéro de M Live. Ceci étant, je vous dis merci et à bientôt inchallah. Merci beaucoup. Voilà, merci.